Foli ni wale ɲuman dɔn o ye Renouveau Télé lajɛbaga kelen-kelenna ta ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Maa o maa sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi arabadonya Renouveau matin kɛnɛ kan. Aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé sugantili la foli ni wale ɲuman dɔn ko bila ka taa di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ni ce i ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la kanubagaw aw ni layidu ta aw ye wa an bɛ to an ka layidu kan kɔ o ye mun ye ka se ka na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa se juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na o la bi araba septembre kalo tile 8 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni an ka kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan olu kɔni filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ an y'a ye k'a fɔ olu kɔni ka baaraw kun cɛra o la yalima u ye gafe laban jumɛn de bɔ u ka nin nali in kan anw ni Isa Kaba Sidibe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye o gafe kɔnɔna kumaw kan u ka kumakan labanw kɛra fɛn mun ye Kaba bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma M5 RFP ale sifinnakaw olu minnu yɛrɛ cɛra maa dɔw b'a la minnu bɔnɛna u ni na kɛra juillet kalo tile 10 11 12 san 2020 fɛn kɔni bɛ tali kɛ M5 maaw la olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ sariya ye ko kiiri ka se ka tigɛ ni maa minnu bɛ ni olu kɔni bɔnna u ni na ka kɛɲɛ ni M5 maaw ka wuli ka jɔ o sen fɛ o hukumu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ ni dossier in kɔnɔna a dayɛlɛla kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye baaraw daminɛ a ko kan o la M5 sifinnakaw hakilinata ye jumɛn de ye ka kɛɲɛ ni nin baara in daminɛnen ye sɔgɔmada in na an bɛna kuma di Usman Mamadu Traoré ma a bɛ fɔ ale ma ko OMT ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ka kɛɲɛ ni fanga furancɛ fanga ka dɔ fara ale kuntagala kan o koɲɛw ko la sɔgɔmada in na o ko kɔni kuma bɛ ka caya kosɛbɛ o la anw ni an baara ɲɔgɔn Maliki Konate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛna ɲininkaliw tɛngu a la a ka se ka hakilinataw ka olu di an ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la a bɛ jateminɛ la sɔni a bɛna taa ni ka segin kunnafoniyaw ka o di an ma Hawa Daɲogo ale sera kɛnɛya tigilamɔgɔ ma ka ban sɔni an bɛ don kɛnɛya kunnafoni kɔnɔna la Alex ma sɔn fɛn min ma ni bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la yanni o bɛɛ lajɛlen cɛ Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Amadu ni sɔgɔma ni sɔgɔma Fanta Tumota mɔgɔw bɛ di alhamdulillah i ni soli ka wuli o y'an taabolo ye bisimila saha Fanta Tumota an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn k'a fɔ nin ye an nanen ye kokura jamana kibaruya k'a daminɛ togodaw ni duguba kɔnɔ k'a susa fɔ Mali karanga dawɛrɛw kɔfɛ an bɛna nɛn don a la sɔni ni ala ma baasi kɛ yani an ka don kibaru kɔnɔna la wagati bolodacogo ale filɛ ni o ye météo ye wagati ale bolodacogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Kidali ani Tawudeni bɔ a la ni marabolo fila kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya yen nɔ fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ fo ni Tawudeni bɔra la Tawudenikaw fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ fɛn min bɛ tali kɛ gɔngɔnbulon na o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don filɛliw la marabolo damadamani kɔnɔna la o bɛ ɲoro ko fɔ Nara Tombouctou Kidal ka taa se Tawudeni ma ninnu ka yɔrɔ jan filɛli gɛlɛya o bɛna don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sanjiko la marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye sɔgɔmada in na o ye Sikaso Joyila Buguni Kita ka taa se Kulikoro ale kɛɲɛ ka yan fan ma o la bi tile bantɔ la ka don su kɔnɔna la Moptikaw olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye Banɲangara Segu San Kucala Sikaso Joyila Buguni Kulikoro ani Kita ni marabolo kofɔlen ko bi tile bantɔ ka don su kɔnɔna la olu bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye o la tilega in n'a finteni ale bolodacogo ye ninnu ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ Kayikaw aw ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 36 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 31 ye Sikasokaw olu ta bi jɔ degere 30 la Segukaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 34 ye Mopti olu ta bɛ kɛ 36 ye Tombouctoukaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 41 na Gawokaw olu ta bɛ kɛ degere 40 ye Finteni degere 41 o bɛna kɛ Kidali Menaka olu ta bɛ kɛ 40 ye Tawudeni olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 46 la Bugunikaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 30 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 32 ye fɛn min ye Kitakaw ye olu fana ta bɛ kɛ degere 32 ye Ɲorokaw fɛ yen tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Nara olu ta bɛ kɛ 38 ye
Douanza olu ta bɛ kɛ degere 37 ye Sankaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 34 na Baɲangara olu ta bɛ kɛ 35 ye Joyila 32 Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da Kabala samɛ fiɲɛ bɛ na ci fiɲɛ min ni a fanga tɛ na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔnte na do yelu la fɛn min bɛ tali kɛ san fiɲɛ ani sanji la o bolo dalen no bi sɔgɔmada in na walima su in na ko Bamako kaw k'olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye tilegan in na funteni hakɛya o bi jɔ degere 30 la Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛ na bin Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 36 ye ni wagati bolo da jogo ye ka di aw ma bi sɔgɔmada in na aw kun ye aw kelen na ka se ka aw ta n'aw bila dɔn sisan ne bɛ kɛnɛ di Amadu ma ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye bamanankan na. Bagaw bɛ fɛ ka dɔn yalima ko kunnafoniya jumɛn bɛ an ka jamana kunkan ni wagati laban in kɔnɔna la Amadu. Tabarikala Fanta Togota kibaruya camanba den bɛɛ bi an ka jamana kɔnɔna la waati min na nɛgɛ kaɲa 7 sanga 23 sɔrɔ Tamani Ashedu Usman Sherifu Madana Idara ka denbaya la waati kelen bɛɛ Tamani Ozofrɛ kan kɔnɔ min ye adjudant chef Buya Dambele olu ye kungo ni ji la kanabaw ye yen nɔ aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila aw minnu bɛ ni aw b'aw na sɔrɔ Mali fan o fan ani diɲɛ jamana wɛrɛw la ni ye Maliden ye walima Mali kanuba ye aw bɛɛ lajɛlen k'aw danse bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛna tali kɛ kunungo an da sera ma Forsati polisiw cɔla u ka commandant seginna kokura ata kaso la nga zeinta davarada kɛra min ye o ye a bɛna a ka kaso kɔni kunfɔlɔw kɛ kan un kɔnɔna la o sereyalu sɔrɔla ka ba procureur min bɛ i ka dɔn k'a fɔ kiiri tigilama n k'a fɔ ten n'o ye poli économique maa ɲɛmaw olu ye bataki dɔw bɔ k'a jira k'a fɔ kiiri nin bɛna segin ka s'a dan na wa a tɛna dabiri maa si da la ko bɛɛ lajɛlen ka kɛta ni ka fɔle a ko kɔnɔna la ko na sɛnsɛ cogo ɲuman na o min kɛra jigisigi ye polisiw bolo an bɛna kuma ka sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la CEDEAO ka baaraw bɛ kuncɛra an ka jamana kɔnɔna la kumaba minnu bɔra a la an bɛna olu dɔw lamɛn nka maaw sigilen ka min ma kɔnɔ ni o ye dɔ farali ye transition jɔ kunuma kan CEDEAO k'o tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ nka min ma bɔ a ko la an bɛna o fana la aw tulo kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la jamanaden dɔw hakilina ye mun ye dɔ farali la transition ko ɲɛw kan an bɛ taa fɔ Sikaso bi kɛnɛdugukaw ka hakilina ye mun ye an bɛ kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye kibaruyaw la belebelebaw ye misɛnma caman bɛ bi politiki bangun kan tɔ dɔw bɛ olu ye wulikajɔw daminɛ ka ban dɔw yɛrɛ y'u ka banga fɔ k'u sen tɛ sokɛli b'a la ka jagoya assise de refondation min fɔ n'o ye ka jɛrɛba kɛ ka jamana yɛrɛ kunnatigɛli koɲɛw baaraw danci kura ye adema k'o t'a la parena kɛrɛbɛ tɛ tɔn caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛrɛ jɛkulubaw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'o taar'o bi u tɛr'o sini maa caman ko ka taa fara organe ini ko kan k'u fana sen tɛ o rɔ nin ye politiki maa dɔw ka kuma ye olu yɛrɛ kɛ mɛ ka jaki bolokɔni si sogɛli la ko nin y'a kelen ka jagoya ko karabatɔ ye k'olu politiki maaw sen tɛ a kɔrɔ an bɛna kuma nin bɛɛ kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la minnu b'a la k'an lajɛ jifalekaw fɛ yen dugutɔrɔdo komini kɔnɔ aw ni sɔgɔma zarabakɔrɔmaw a y'aw bisimila bi ko ɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya ale kosɔn min ye commandant min bɛ Forsati tɔgɔla polisiw ka fan fɛ ale kɔni tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ a jakusa labɔlen kaso la min ye wulikajɔw ni kumaɲɔgɔnya caman sabatira i n'a fɔ laadala Mali ye bulon kɔnɔ kuma ba jamana ye i k'a dɔn kiiri tigilama minnu ni polisiw ka taa se jamana faamaw minisiriso min ɲɛsinnen don polisiw yɛrɛ ka kisa ma o bɛɛ lajɛlen sigira ka hakili jagabɔw kɛ sira min ni k'a dɔn k'a fɔ sariya sɔsɔ jaki min tun bɛ polisiw ka lapasa jɛkulu ni polisi bɛɛ dusukun na bɛɛ lajɛlen k'i ta maana k'a da o kama bɛn kɛra kan k'a fɔ commandant ka segin kokura ka taa kaso la i n'a fɔ jamana sariya bɛ a laɲini cogoya min na sabula juge kɛlen ka mandat de dépôt kɛ k'o kan ka lawaleya kɛnɛ ka jaraki la o kama min ye k'a dɔn k'a fɔ commandant Forsati min ye polisiw fan fɛ commissaire Umaru Samake ale seginna ka taa kan un na a bɛ k'a ka kaso baaraw kɛ yen nka layidu jɔnjɔn dira polisiw ma ani diɲɛmaa ma k'a jira k'a fɔ kiiri min dayɛlɛlen filɛ nin ye ko a ko na kɛ kɛnɛ kan jaraki ye maa o maa senmɛ a kɔrɔ ni jaki b'u da k'u bɛɛ lajɛlen bɛ gosi bere kelen n'a ko kɔnɔ a tɛna dabiri maa si dala ninnu kɛra kumaw la belebele min kɛra jigisigi kuma ye ka ɲɛsin polisiw ma i n'a fɔ anw ye seereya minnu sɔrɔ Fatumata Laba Siture ale b'a ɲɛfɔ an ye
ka kunnafoniya dɔw galontigiya wulikajɔ caaman de kɛra ka ɲɛsin polisi sendikaw ma maa caaman de sen donna ni ko in na fɔɔ ka taa se lakana minisiri yɛrɛ ma n'ale yɛrɛ ye hakili sigi di polisiw ma togoya min na o toɲɔgɔnkɛ n'o ye forsat ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ se ka segi kasobon kɔnɔ togo min fagali minnu kɛra juye kalo san 2020 o ɲininiw hukumu kɔnɔ ni mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ ye waati kunkurunin kɛ kaso la juma tɛmɛni kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna la u y'a wajibiya k'a kana taa kasobonba la nga k'u k'a lamara kan en kɔnɔna la u ye danganiya sɔrɔ fana ko mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔra nin ko in na k'u bɛɛ bena kiri ɲɛkɔrɔ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a jirala k'a fɔ ko polisi forsat ɲɛmɔgɔ n'o ye samake ye k'a tɛna mɛn minɛli k'a bena labila sani sariya mago ka s'a ma n'an k'o ma liberté provisoire ka kɛɲɛ ni sendikaw ka fɔ ye a jirala k'a fɔ ko laɲini dɔw kɛra kiri minisiriso fɛ walasa a bɛ se ka labila cogo min bakuruba la bɛnkan sɔrɔla walasa mɔgɔ si kana kuma suli jɛkulu min na ni o ye k'a dɔn k'a fɔ farafina woroduguya f'a ka jɛkulu kelen a tɔ CEDEAO ka sɔrɔnadoba min bɛ Mali gwɛlɛya cɔ a la ni o ye Goodluck Jonathan na ale kɔni ye taama dɔ baaraw kuncɛ kunungo an ka jamana kɔnɔna la kabi septembre kalo tile 5 kari don olu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani jɛkuluba dɔ waasa badabada tɛtɛli ni bilasirali ni an ni ɲɔgɔn cɛ cɛla fɔ ka bɛɛ ko minnu bɛ sen na Mali gwɛlɛya bɛ se ka duga cogoya min na o nasiratigɛ la Goodluck nana ko ma bila dagirinda la nbalanw bilara ɲɔgɔn ye u cayara kosɛbɛ Mali jɔsen bolofara minnu bɛ u n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ka hakili falen kɛ ka bɛɛ lamɛn kelen kelen k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ fɔ ka se min ye k'a dɔn politikimaw ni an ka jamana faama ka sa kuncɛ colonel Assimi Goïta yɛrɛ la min ye ɲɔgɔn yew faga bonyana o kama mun ni mun fɔra bɛnkɛra mun kan CEDEAO ka hakilina ye mun ye ha ka jan jɛnseleke naani bɛ ka mɛ ma kɔnɔ Mali fɛ kunungo Goodluck Jonathan u ye barodalasigi dɔ kɛ ka se k'o ɲɛfɔliw kɛ tɔmɔda belebele dɔ ye mun ye u ko u ye jateminɛ min kɛ ko Mali faga ɲɛmaw bɛ dinga dɔ ni nansi taama na u bɛ sen kelen kɛ ɲɛfɛ ka sen kelen korondo waasa min ye k'o taa cogo la CEDEAO ko k'o tɛ olu fɛ ko ye u b'a fɛ u ye jateminɛ min kɛ Mali faamaw ka garanti jɔnjɔ di olu ma minnu ye dalu ye minnu b'a yira k'a fɔ kalafili minnu fɔra n'o ye kalata nataw ye waati minnu fɔra a ka kɛ o waatiw la wa min ye transition kuncɛli min fɔra i k'a dɔn Misikara Jarati kana fara kan k'u mago bɛ o layidu jɔnjɔnw na wa u b'a fɛ o ka ɲɛnabɔ olu n'a damanda minnu tɔw bɛna mana Umaru Koyita ale min tun b'a kɛnɛ kan an k'a lamɛn. Ni tile sabatama min kɛra CEDEAO ka ciden Goodluck Jonathan an ka jamana kɔnɔna na yan a kun de kun ye ka se ka n'a dɔn baara minnu bɛ ka kɛ walasa cogo min na an ka jamana bɛ se ka bɔ fanga furancɛ maraw kɔnɔna na yan nɔ hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ ɲɔgɔndalajɛ min kɛra premier ministre fɛ ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a kun jirala k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan walasa cogo min na transition in bɛ se ka ban ka bɛn waati kofɔlenw ma fɛn min kɔni CEDEAO ka cidenw ye olu y'a yira k'a fɔ ko baara ɲɛnama tɛ ka kɛ min b'a yira olu la k'a fɔ ko kalafiliw bɛna kɛ a kɛ waatiw la wa u y'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen bila sen na walasa cogo min na jɛkulu dɔ a kɛra jɛkulu kelen ye walima jɛkulu caman min bɛ se ka sigi cogo min na kalafili koɲɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ ka kalafili kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min kɔni garan min kɔni kun dalen don an ka jamana na ni an b'a fɔ a ma suspension k'ale sen bɔ CEDEAO ka baara bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni CEDEAO ka ciden ninnu ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni Mali sera ka bɛnkan ninnu bɛɛ lajɛlen labato kuma min na ko CEDEAO jamana ɲɛmaw k'olu na fara ɲɔgɔn kan ka hakilila jagabɔ kɛ o kan ni kunnafonidi in kɛnɛw kan CEDEAO ka cidenw ye laɲini kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ta politikimɔgɔ la ka taa se bɛɛ lajɛlen ma k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa cogo min na an ka jamana bɛ se ka bɔ fanga furancɛ maraw kɔnɔna na. Tabarikala n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min ye transition jɔ kunuma dɔ farali a kan jamanaden dɔw hakilina ye mun ye n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ y'a bɛɛ lajɛlen ni hakilina don maa fankelen ko tɛ fɛ foyi ka fara a kan fan dɔw fana bɛ yen minnu bɛ bolofila kɔrɔta la ko dɔ ka fara a kan o maa dɔ ye Sherifu Buye Ɲɔrɔngaw fɛ min ye k'a dɔn ɲɔgɔn yew sen fɛ politikimaw ni an k'a dɔn an ka Goodluck Jonathan ninnu ka ɲɔgɔn ye la Buye kun welelen don kɛnɛ kan a ye a nɔrɔ bila n'a denkɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye o nana Buye ka cikanw fɔ minnu na fɛn o fɛn bɛ Mali kɔrɔ ka bi Mali tu tigɛli ka bila bi la a politiki ni jamana ɲɛmaa minnu ni fanga minnu tɛmɛna u y'u da don a la k'a bɛɛ lajɛlen fisɛfisɛ CEDEAO ye ka tila k'a fɔ k'olu ka dalu kɔni ye u t'a fɛ ko dɔ ka diyagoya Mali kan politiki nasiratigɛ la k'a sɔrɔ Maliden ma sigi n'a ye Mali ma labɛn min kama k'o bɛna ni gwɛlɛya wɛrɛ ye olu kɔni m'a fɛ dɔ ka fara transition jɔ kunuma kan waasa ko balani dɔw b'olu bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na o waati kelen na politikimaw ko hali n'i ye
san caman fara nin kan ko ninnu tɛna se ka ko kɛ u bɛ min nɔfɛ kalataw ka kɛ jamana ka di maa ma maliden bɛɛ lajɛlen y'a bolo kɔrɔta maa mun ye n'o y'an ka segin sariya kɔnɔna na Mali ka bɔ nin waati la tɛmɛ fanga kɔnɔ sabula ko a ko gigagi fanga ka bon kosɛbɛ Sikaso olu hakilina ye mun ye Sikaso ka den dɔw kɔni y'u hakilina di fana dɔ farali la transition ko ɲɛw kan ni gwɛlɛya mun bɛ farancɛr fanga kɔnɔna na nin wagati na Idrissa Diallo ale danganayana ka ɲinini dɔw ko kan Sikaso an ka lajɛ. Yan Sikaso maa caman de bɛ minnu y'u ka hakilina di ka kɛ ni jamana taabolo ye ni kalo dama tɛmɛlen ninnu na politiki ko bina kun kan. Dɔw ka fɔla min ye sɔrɔsiw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa k'u ka kumakanw bato min ye farancɛr fanga hakɛ min fɔra la a ka se ka dan o la ni ka se ka kalafiliw kɛ u waati fɔlenw na. Dɔw fana ka fɔla olu y'a jira k'a fɔ ko dɔ kan ka fara farancɛr fanga janya kan cogoya mun na Mali kolo sinsinni bɛ se ka kɛ hakika la. Transition ka kan ka dɔ ka kan ka fara kan de parce que an bɛ boliboli la bi na ko ka vote kɛ ne fɛ Mali problème tɛ vote ko yo ni vote ko don munna président dɔ tun talen no vote la munna o gɛnna ka bɔ yen ça veut dire que gɛlɛya dɔw de bɛ yen Mali problème ye lakana ko de Mali problème ye justice ko de Mali problème ye paix ko de bon ni an ma se ka olu fɛn ninnu baara dɔw kɛ o la fɔlɔ ni girinna ka taa kalata la sisan gɛlɛya minnu kɛra sababu ye ka IBK gɛn o gɛlɛya kelenw bɛ n'u jɔ tun o président kura mun bɛ na o bi gɛn de donc ne fɛ ka girin ka taa élection na a ti foyi sigila an ka jamana in kɔnɔ bi ne kɔni b'a fɛ transition ka taa ɲɛ a ka di ne ye kosɛbɛ ka da kan an y'a ye an ka sɔrɔsiw nana u bɛ baara min na o b'a la ka baara ɲuman de kɛ u bɛ ka nɔbɔ kosɛbɛ an ka taa ɲɛ an ka waati d'u ma u ka baara kɛ walisa Mali bɛ bila minɛn kɔnɔ basigi bɛ minɛn min kɔnɔ hɛrɛ ni kelenya bɛ se ka na yɔrɔ min na o de kosɔn ne hakilina ye transition dɔ ka fara kan parce que fo jamana ka basigi kɔnɔna na fɛn caman de b'a kɔnɔ kalanko ni sécurité an ka lakana ni ko bɛɛ ka se ka sigi sen kan fɔlɔ an ka sɔrɔ ka taa élection na parce que nafa t'a la ka girin ka taa élection na ka taa sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen tugu kana na kɔlɔlɔ wɛrɛw ye jamana kɔnɔ. Transition ka prolongation ne bɛ o de kɔ parce que san kelen in na élection tɛ se ka organiser Mali kɔnɔ k'a ɲa yɔrɔ bɛɛ minɛlen don donc jamana bɛ hukumu min kɔnɔna na yɔrɔ dɔw bɛ olu tɛna voter n'olu ma voter olu ka voix tɛ ta donc o tɛ élection ye bilen. Ka fara nin damadɔ kan min ye Sikaso dugu ye nin waati in na dɔ de bɛ ka fara da dunfɛn gwɛlɛyaw kan ka taga. Tabarikala nye Sikaso ka olu hakilina ye Mali marabolo ka ca kosɛbɛ Kayi bɛ Kulikoro bɛ Segu Mopti Gao Tombouctou Tawdeni Menaka Joila min ye ka dɔn k'a fɔ Buguni ka taa se Nioro di Sahel ani Kita waati nataw la ka se Nara yɛrɛ ma an na wuli ka don Kucalakaw fana nin bɛɛ lajɛlen fɛ yen waasa olu fana hakilina ye mun ye transition ko in na bɛɛ lajɛlen ka lamɛn a ka dɔn k'a fɔ Maliden faama hakilina ye fɛn min ye olu ka se ka dɔn jamana ko la an ni CEDEAO bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi Zeyna o tɛ ɲagiliko ye o ye k'a dɔn k'a fɔ balo tɔni 70 ni tɔni 372 ani 2 CEDEAO maaw kɔni y'o kɛ dɛmɛ ye daro dumuni don fɛ balo la ka se ka ɲɛsin anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo minnu bɛ n'o ye Sikaso Segu ani Bamakɔ yɛrɛ du kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ sɔmi kɛlen don ko kɔmɔ ni minan na Maliden minɛ nin waati ninnu na janko gɛlɛya minnu bɛ Maliden kan sɛnɛko ani k'a dɔn balo ntanya ko ɲɛw na Maliki Jalo taara ko kɛnɛ kan an k'a lajɛ. Mali kɔnɔna na a yirala ka fɔ ko baloko dɛsɛ bɛ mɔgɔ 1,300,000 ni kɔ la wa ko mɔgɔ 4,000,000 fana bɛ yen nɔ baloko dɛsɛ bɛ kan ka minnu magwɛn o de kama Mali ɲɛmɔgɔw ye wele kan da kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma n'o ye farafina woroduguyanfan tɔnba ye olu sela ka balo minnu fara ɲɔgɔn kan ka di Mali ma o bɛ t'i jɔ fɔ tɔni 7,372 ani 2 la n'o bɛ tali kɛ malo kaba fɔ ka taa se keninge ma nin balokɔfɔlen ninnu kɔni kan ka tila Sikaso mara kɔnɔ fɔ ka taa se Segu Mopti ani Bamakɔ ma CEDEAO ɲɛmɔgɔ min ɲɛsinen don sɛnɛkow ɲɛnabɔli ma Seku Sankare ale y'a yira k'a fɔ ko balo min kɔni dila Mali ma k'a dabɔkun ye a ka tila malidenw na gɛlɛya bɛ minnu kan wa ko san natɔw la ko Mali kan ka balo in bila a nɔ na ye walisa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka a sɔrɔ jamana cakɛda min ɲɛsinen don balokondanya kɛlɛli ma n'a bɛ wele commissariat à la sécurité alimentaire o ɲɛmɔgɔ Ridwan Ak Mohamed Ali ale y'a yira k'a fɔ ko nin balo in nafa bɛna bonya kosɛbɛ Mali ma bawo ko jamana mago bɛ halisa balo tɔni 43 la walisa ka se ka kungo kɛlɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ.
tabarikala n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kiiri bunakun kan merdi district maa ɲɛma n'o ye hadama sangare ye kibaruyaw sɔrɔla kunun ko a bilara kokura tun ka bɔ kaso la hakilina jiginna a bɛ kalo kelen bɔyan ko bɔ hadama sangare tɛgɛ kun dara kan poli économique maaw fɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ yelen ni kura dɔ kɔni baaraw donni Bamakɔ kɔnɔ ka bi sa waati jan ko kurutu dɔw yira o ko kɔnɔ sefa wɛrɛ miliyɔn 900 o kɔni kɛra musaka ye min jalaki bolokɔni sina merdi district maa ɲɛma Adama Sangare ani maa wɛrɛw la minnu sen tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɔntaraw ni a baaraw la ɲɛnamayali koɲɛw kɔnɔna la hakilina jiginna Adama taako domɔdɔ ye kaso la nin ko kelen kunkɔrɔ kabi fɔlɔ la a taara o yira k'a fɔ kibaruya dɔw la ko a ye musaka dɔw sara ko kunkɔrɔ k'a labilala suma ko dugumajɛ u taara minɛ tuguni a ka denbaya la ta n'a ye Bamakɔ kasoboma la kunun ko hadama bilara tun maliden caman y'a yira k'a fɔ hadama bi minɛ hadama bi bila hadama bi minɛ hadama bi bila ko in yɛrɛ ye mun fɛn ko ye a ka se ka ɲɛfɔ k'a dɔn kiiri yɛrɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walima n'i y'a sɔrɔ a ko bɛ cogoya min na maliden bɛ min nɔfɛ o ka kɛ ni musaka minnu a ko ɲɛ yɛrɛ maa kamana galen don hadama minɛli hadama bilali ko la kosɛbɛ caman yɛrɛ ko hadama sɛgɛnna sa kasolata ni bɔli kɔni na nka maa t'a dɔn ko min b'a jukɔrɔ kiiri tigilamaw maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ min ma k'a kora a ka fɛsɛ a ka ɲɛnabɔ sa wasa malidenw ka nafolo min peretuma kɛ walima ni fɛn ma kɛ hadama kɔ a ko yɛrɛ ka se ka ɲɛdɔn jamanadenw olu fɛla la o nasiratigɛ kelen na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kiiri tigilama minnu bɛ bi n'olu bɛ wuli ka jɔ la k'a fɔ u bɛna kurutu bamanankurunya ani ɲaginibaliya baaraw kɔni kɛlɛ hali bi maliden caman jiginnen don caman ka mɛn k'u sen ka suma a baaraw fɛ sabula fanga tɛmɛnen ninnu na nafolo caman bɛ vérificateur général n'o bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaba min sugantira jamana cogoya la ka bi Hamadu Tumani Ture ka fanga waatiw la waasa maa minnu bɛ n'u bɛ dunko juguya ani ka jamana nafolo manger u sago ani u dugɔnna dɔw b'u sen n'u bolo don a la ka tan ka yɛrɛ kɛ ka kɛlen don ka gɛlɛya babla an ka jamana kunna yira k'a fɔ n'i taara jɔsen o jɔsen na Mali kɔnɔ nafolo dunko juguya warankatalen don maaw yɛrɛ ti siga min ma bila yɔrɔ min na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o b'o nafolo bɛɛ lajɛlen fusuku wa u bɛ sɛbɛn lankolon dilan k'a yira k'a fɔ nin donna nin na nin donna nin na k'a sɔrɔ paga dɔrɔmɛ kelen ma don fɛn na ko hali bi fanga ɲɛma u ka a kota u kana kɛ k'a fɔ an ma maa kelen minɛ an ma mankan suma vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli gafe minnu bɛ jango musaka ko la u k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ joona waasa maliden yɛrɛ mago bɛ kiiri min ni jamana ka nafolo minnu kumaniyana olu bɛ se ka sɔrɔ ka na bila jamana ka waganden kɔnɔ olu kamaroli ye fɛn ye min bɛna Mali dɛmɛ ka bɔ gɛlɛyaba kɔnɔ bi ko hali min ye garibu nɛgɛni tali waati bɛɛ ka taa jamana wɛrɛw dili k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ o la ni hakilinaba ye malidenw jigi bɛ min kan waasa transition tigilamaw ka se k'u jɔ u cɛ jɔ yɔrɔ la sanga 40 dafara nɛgɛ ɲɛ 7 sanfɛ nin waati na kati kan kɔnɔ waati kelen o bɛ k'a dɔn k'a fɔ douane ɲɛma kura an yɛrɛ balimakɛ Konate ko ani sɔgɔma ministre min ɲɛsinen don sɔrɔ ni musaka ko ma u bɛɛ lajɛlen jɛmukan in kanuba ye fɔ ka taa se domaine cakɛlaw ma olu bɛ dugukolo ko kunna an b'a fɔ y'aw ni ce aw ni baraji a kan bɛn waati wɛrɛ kibaruya ta ko fɔlɔ bɛ sonsoro ya Fanta Tumuta o b'a to an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniya tɔw ye ni sanga kɔnɔna la wagati sera an ka sori Ibrahim Diallo ka ale bisimila sabula a bɛ soli ka wuli sabati ka taga an ka siraba kanaw la ka jateminɛw kɛ tani ka segin bɛ cogoya min na ka se ka maliden kelen-kelenna kunnafoniya o b'a to aw minnu bɛ so n'aw ma bɔ fɔlɔ aw bɛ na taga siraba minnu fɛ a b'a to aw ka se ka o lahalayaw dɔn o fɛnɛ kɔfɛ anazɛri ye bilasiralikan minnu fɔ sori bɛ hakili jigin kɛ o la don o don min b'a to an bɛ se ka an janto an yɛrɛ la siraba kanaw la ka se ka an to an kɛrɛfɛ mɔgɔw la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔman Dawu ni labanw sabatira Batɔman Kane aw ni sori Ibrahim Diallo an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ tani ka segin kunnafoniya olu kɛnɛ kan